La Tarika Tijania tout court. La Tarika Tijania tout court. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الذنوب والديون والسيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة يا أرحم الراحمين، ومغفرة ورحمة بعد الممات يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال فوق على التنوك أولا من دونك بركة كأني نعرف أنسك الخير لا يا ربي لك عمودي خير لا أمين وشيخ تاني كلامي رضي الله تعالى عنه. شيخ تاني قدهم لكرين كلامهم بيعكن بو يدون لهم منهم دالا ونسجرا ويدون لي دبو كرامولا ودون لي دبانا جمانا فنايا كلامهم بعد سيرتو فوتاكاو كرين كلامي منهم شيخ مرنا نانو ترى سيجي سوي أم فانفه دون لي يركرا beba na dakuni kan soja yira an karamo ya an tege mineli min ke kambla ala kira ka tabulu ka sallallahu alaihi wasallam ni an bebe dongni do namba foko atana wirdu tijani amin alai karibuni kalande yala ni ala jonga dongni de ala jonga ni soja ali kando kanyesu karamo bon emi kalande ni emi jurumuto ye emi te foyi kuna akola ebi se ga lay inni soja yoro ka fara karamɔgɔ ninnu ta kan o bɛ kɛ ni yɔrɔ ye ala an b'a da arabukan de la waati bɛɛ n'an sera ka dɔɔni min tɔmɔ a la bamanankan na an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin o la a bɛɛ bɛ fɛn kelen de yira dɔrɔn an ka k'an karamɔgɔ fɛ an karamɔgɔ y'an bila sira min kan a ye saratu minnu yira an na an ka t'o kan an ka diɲɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ o de la an ka lahara hɛrɛ bɛ sɔrɔ o de la an bɛ ala deli ya rabbi an karamɔgɔ Sheikh Tijani ala ka a sara ni hɛrɛ caman ye a y'a mɔ kɛ sanuma min ka sira ɲɛnamaya n'o ye ala kira belebele sallallahu alaihi wasallam ala k'an don a ka surunali kɔnɔna la an bɛɛ bɛ jɛ k'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سنقول دون لدلكو أكو أتانا ورد التجاني أكو تجاني وردنا أنا أما أدير أما نفهم من ديرما wirdu an karamɔgɔw y'o fɔ wirdu ye hadamaden fɛn min b'i bolo don o don i bɛ fɛn min kɛ i bɛ taa ka segin a la a kɛra nafila ye a kɛra fɛn o fɛn mɛ i bɛ taa ka segin min na arabukan na a bɛ fɔ o de ma ko wirdu mɛ a basi yɛrɛ arabukan na o bɛ yen mɛ a sufi kan o de ye nin sinon wirdu sira wɛrɛ fɛ arabukan jɛlen na a bɛ kɔrɔ wɛrɛ di mɛ an karamɔgɔ bɛ min fɔ ala nin yɔrɔ la yan n'o ye sufiw ka termuw ye o y'a dama kuma ye a bɛ nin de di wirdi nana an ma kun jumɛn bɛ wirdi in sɔrɔli la yaqinan harra nirani a k'an kisi ka bɔ jahanama tasuma kalaya ma wirdi in kun bɛɛ de filɛ o de la an karamɔgɔ minnu bɛ tiyana ko fɔ waati bɛɛ u b'a ta ka segin tiyaniya a tɛ fɔ maa si ko n'i y'a minɛ ko i bɛ wari sɔrɔ tɛ fɔ maa si n'i y'a minɛ i bɛ tɔgɔ sɔrɔ o si t'a la ayi karamɔgɔ yɛrɛ ni min filɛ ka nin karamɔgɔ an karamɔgɔ Sheikh Tijani tanu ta a y'a kun yɛrɛ de fɔ a dabɔ kun ye an ka jɛ in ye lahara jɛ de diɲɛ ko t'a la walahi a bɛɛ dabɔlen don lahara ko de kama a ko nka nin bɛɛ la n'i nana ni fɛn dɔ ye hadamadenw tɛ min faamuya maaw ka dɔnni ma se min ma maa kunnandi ye maa min bɛ se k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la hali n'o ne ma nin minɛ mɛ tiɲɛ don o ye maa kunnandi ye nka maa wɛrɛ bɛ yen
a bɛ n'o de fɔ ko wa ma khifna yadal jani tɔɲɔliba lagosiliba maa minnu bɛ ko kɔnbagaw kɔrɔmatigɛlikɛlaw juguyabaw a ko ko an ma siran olu ɲɛ ni maa min b'i ka ko fɛ kira ka sunna la sallallahu alaihi wasallam ni siranna maaw ɲɛ i complexera maaw kɔrɔ dɔrɔn baara tɛ ɲɛ mais ale filɛ k'o de fɔ karamɔgɔ bɛ nin kɛ waati min a ma complexe maa kɔrɔ a ma siran maa ka jalakili ɲɛ a ma siran maa ka nɛnini ɲɛ a ma siran maa ka kuma ɲɛ ayi a ko k'a bɛ ka nin min fɔ ni m'o dɔn maa min ma siran tɔɲɔliba ka kuma ɲɛ a ma siran jalakiliba t'a ɲɛ a ko k'a kan bɛ maa min ma a ko fazaka Sheikh Tijani a ko ni m'o dɔn dɛ a kan bɛ Sheikh Tijani ne ma nin bayitu fɔlɔ nin y'o kɔrɔ ye a ko Karimul Bahi a ko Sheikh Tijani a bange yɔrɔ o ye koba ye nin ye arabukan ni bangeli bahi o ye zahara de o ye a bangela arabukan na tanu kumaw don mais a bɛ fɛ ka masaw ta de yira Sheikh Tijani fa n'a ba o ye jɔnw ye ka d'a kan Sheikh Tijani a fa yɛrɛ n'i y'u ka tariku kala k'a lajɛ Sheikh Tijani ta a t'i dabali ban Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala a fa tun bɛ ala ko suma ka se niveau la ala bɛ nɔrɔw minnu d'a kan a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ a tɛ sɔn k'i jɔ k'i ɲɛsin musow ma ka kuma n'a bɛ kuma musow fɛ a b'i jɔ k'i kɔsi u ma de ka kuma c'est à dire nɔrɔ min b'a kan o kana musow la fitinɛ n'o den kɛra an bɛ ka Sheikh Tijani min fɔ a tɛ maa dabali ban a bɛ k'o de fɔ a ko bɔyɔrɔba tigi don walhasabi danbeba fana tigi don danbeba tigi don danbetigi don salimul irdi masa ninnu a olu kisilen don ka bɔ lebuko bɛɛ lajɛlen ma Sheikh Tijani masaw n'i y'u tɔgɔw fɔ maaw minnu b'u dɔn a fa tun ye jɔn ye a ba tun ye jɔn ye n'i y'u ka tariku ta Tijani kitabuw la Tijani kitabu caman tɛ taa o fɔn Tijani karamɔgɔw n'i sigira olu kɛrɛfɛ u bɛ min dɔn a la n'u y'a f'i ye i b'a dɔn ko Sheikh Tijani a kun kan ka kɛ min ye a kɛra o de a ko salimul irdi wa nasabi a ko a danbe o kisilen don parce que sirifu don maa o ma bonyana n'i y'a fɔra ko sirifu dɔrɔn baara banna maa si tɛ se ka bila sirifu ni o ala kɛra mɔdenw ni a ko a bɛ ka nin bɛɛ fɔ jɔn ma azimul jahi a ko kɔsɔnba tigi don kɔsɔ bɛ Sheikh Tijani na radiyallahu ta'ala kɔsɔ b'a la dɛ muru ka sira fɛ o y'a damma ko ye mais ala jɔnw tɛ taa o sira fɛ olu ta ye kɛnɛkan kow ye mais muru yɛrɛ bɛ kabako lamaga ni Sheikh Tijani tɔgɔ ye pour que k'a yir'i la dɔrɔn kɔsɔnba tigi don kɔsɔ b'a la kɔsɔ b'a la ale t'a tɛ k'a fɔ ni sirifuden ni ala kɛra mɔden a ma dan o ma ayi a yɛrɛ ye duloki bɔ k'a da laɲini dɔ b'a la fo laɲini in ka sabati kabini a san 7 a y'o objectif sira minɛ fo ka taa fɔ san 80 a bɛ fatu waati min o y'a sɔrɔ digi sera dɛnɛ la a kun mago bɛ min na a y'o sɔrɔ maa min bɛ se k'o kɛ o tɛ bɛɛ ye dɛ a ko waridu ta bi a ko titiribaw tigi don titiriba tigi don dɔnni kunda ni Sheikh Tijani tɔgɔ fɔ karamɔgɔw la minnu b'a dɔn kitabu dɔ bɛ yen a bɛ sɔrɔ Marɔki ko ulama ko fas dɔnnibaw ni olu ta k'a lajɛ Sheikh Tijani bɛ don fas don min k'a lajɛ minnu b'a fɛ ani minnu t'a fɛ u ye kumaw minnu fɔ a ma ayi ni kalanba y'a ye walahi i b'a dɔn ko Sheikh Tijani tun ye cɛ ye dɔnni cɛ don ala ɲɛ siran ye cɛ don cɛsiri cɛ don ala ɲinina cɛ don wiridi cɛ don a bɛ fɛn o fɛn kɛ nin bɛɛ kɔfɛ sariya jɔlen don a bolo o bɛ karamɔgɔ min na o man ca dɛ dɔnkilidala ko k'a bɛ ka nin mankutu bɛɛ fɔ a kan bɛ jɔn de ma fazaka Sheikh Tijani a kan bɛ an karamɔgɔ Sheikh Tijani de ma radiyallahu ta'ala anhu a ko waliyullahi ma'lumun a ko ala teri don ala teri min fana don a dɔnnen don ko ala teri don o kuma ala jɔnw fɛ yen dugukolo sanfɛ n'aw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye aw minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka hadara la n'aw ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn aw bɛ ɲɔgɔn dɔn ka sɔrɔ dugukolo sanfɛ yan aw tɛ dugu kelen aw tɛ jamana kelen aw tɛ fan si aw tɛ ɲɔgɔn dɔn dugukolo sanfɛ mais aw bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔ la don min n'aw balila ka ɲɔgɔn ye dugukolo sanfɛ dɔrɔn coyi i b'a dɔn ne nin bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la min tɛ yan ye nin ye ala jɔnw ka kuma ye o tɛ sariyatigiw ka kuma ye
ako fa abdullahi ma'zumun ako wallahi ala ka jɔn do nga jɔn fɛn o fɛn b'a kan ala ka bonya dilen de don sufiw fɛ n'olu ye fɛn sɔrɔ ladabu la u tɛ ko danbeya kana u yɛrɛ ma u t'a fɔ olu yɛrɛ bɛ sen na u t'a fɔ olu yɛrɛ ye fɔrɔ min kɛ o de ye nin sɔrɔ non u bɛ ko bɛɛ bonya segin ka taa ala ma o de ye ladabu ye kira yɛrɛ o de yira an na sallallahu alaihi wa sallam a ko fa sirrullahi maktumun a ko ala ka gundo ba de don maktumun gundo min n'a datugulen don k'a couverti a ma dabɔ bɛɛ kama tiɲɛ ko y'o de dɛ wallahi fɛn dɔw b'a la o man ka maa tɔɔrɔ quoi parce que a ma dabɔ bɛɛ kama a ka di ye misali la sisan sufu bɛ min fɔ a ka di ye sisan e ye di dun walima e ye pomme dun o ja min b'i da kɔnɔ k'a yira maa dɔ la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la di ka di e mana fɔ a tigi ye cogo o cogo ko di ka di diya min bɛ di la e min y'a dun a tɛ se k'o dɔn a mana fɔ ko di man di walima di yɛrɛ ye fɛn kunnama ye o man k'e tɔɔrɔ et puis Cheikh Tidiane ye min fɔ radiyallahu ta'ala anhu ale ka ko in a bɛ na fasi waati min a y'a fɔ bɛɛ ye k'a jɛya Ibn Arabi al-Hatami Sufi o ye Cheikh Tidiane taamasiyɛn min fɔ k'a fɔ ko Qutbul Maktum min bɛ na ale ye jɔyɔrɔ min ɲini Ala fɛ n'a yirala a la k'a fɔ maa min ta don o tigi bɛ na bange Fas o tigi bɛ na bange Maroc dugu la a y'a mankutu fɔ a ko k'a tigi ka ko lajarabelen don ni nakarili de maa dɔ bɛ yen dɔrɔn a bɛ tiɲɛnɛ ko kuma mɛn dɔrɔn a t'a dɔn a t'a kun dɔn a t'a ju dɔn a tɛ foyi dɔn a la a b'a nakari ten o man k'e tɔɔrɔ dɛ e kan k'a dɔn ko ala ka ko kɛrɛnkɛrɛnnen de don mɛ hasatul hasa de don wa ko kɛrɛnkɛrɛnnen a ma dabɔ bɛɛ kama ko datugulen don ala y'a dabɔ minnu kama olu de ta don olu de n'a ka kan olu de b'a sɔrɔ e ma n'i yɛrɛ faga cogo o cogo k'i bɛ fɛ fo dɔ k'a sɔrɔ ayi ni ala ma sɔn kɔni o t'a sɔrɔ a ko k'a bɛ ka nin bɛɛ fɔ maa min ma k'o de y'an karamɔgɔ Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu a ko waliyun dasa aqdaman riqab al-awliya jamma a ko waliyu min don a ko k'a sen de dara waliyu tɔw kaman kan a ko jamman a ko k'a bɛɛ lajɛlen bidun istisna'in sans exception a bɛɛ mais a ma nin fɔ waso kama dɛ jɔyɔrɔ de don nka c'est à dire jɔyɔrɔ de bɛ ala bolo ka Qutbul Maktumiya yɛrɛ fɔ k'a fɔ maa caman bɛ ala jɔn yɛrɛ bɛ yen u t'a dɔn Qutbul Maktumiya yɛrɛ ye min ye k'a sɔrɔ ala jɔn don u t'a dɔn yɛrɛ mais ala k'a dɔn a dɔnni d'i ma e k'a dɔn fa tila k'a jɔyɔrɔ ɲini ala fɛ fo ala k'a d'i ma o sabatira maa kelen min na kabini dugukolo daminɛ fo kiyama maa kelen de o ye Cheikh Tidiane maa fila ma Qutbul Maktumiya wele a yɛrɛ la dugukolo sanfɛ a ma kɛ k'a fɔ ko jɔyɔrɔ min bɛ yen ko Qutbul Maktumiya ko a dira ale ma maa si m'o wele dugukolo sanfɛ ale kelen de y'o wele donc o b'a yira karamɔgɔ min don a bɛ min fɔ a b'a dɔn a sen dalen don waliyu kaman kan mais dɔnnibaaw ko ten qadamu sariya o qadamu haqiqa o qadamu sariya ye jumɛn o ye sariya labatoli ye a y'i sen da ala jɔnw sen da nɔ la a y'i sen da ala kɛra ka taasira la ala kɛra ka so donno ala kɛra ka sahabaw ridwanullahi ta'ala anhum ajma'in ka ba ala kɛra belebele yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam kira fatulen fɛn min nana jɔ ka jɔ kira place la coyi o ye silamɛya sariya de n'i y'o labato dɔrɔn a bɛ komi i sen da kira sen da nɔ la sallallahu alaihi wasallam donc maa min y'o labato labatoli dan waliyu bɛɛ la hali makuruhu o y'ale fɛ haramu de ye ala jɔnw fɛ misali la fɛn dɔ bɛ yen sa a bɛ gɛlɛya e ma e bɛ wuli ka maa dɔ deli karisa n dɛmɛ nin na anw fɛ o tɛ baasi ye anw minnu ye silamɛ ye hali an t'a ɲɛnama yɛrɛ o tɛ baasi ye mais ala jɔnw ka hakɛ la o ye jurumu ko de o misali bɛ kuranɛ kɔnɔ nabi ala yusuf waati min a b'a fɔ ko maa min bɛna bɔ kaso la k'a fɔ ye ko n ko fɔ masakɛ ye pour que masakɛ k'a dɔn bɛ yan n ka se ka bɔ e ka kofɔli sababu la ni maa gansan y'o kɛ i ma foyi kɛ i y'i bɔ sira de ɲini mais nabi ala yusuf ale bɛ jɔyɔrɔ min na ala fɛ yen ale man k'o fɔ o de la ala y'a pini dɔnnibaaw ko ten hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin ala jɔnw fɛ yen fɛn dɔ bɛ yen maa gansanw fɛ yen o dagalen don
mais ala jon fe o jurum la kodi donc Cheikh Tidiane sharia la batolila n'a tun ye maa ye i bɛ ko kɛ a ka kalanden walima maa wɛrɛ min tɛ bɛn sariya la walima min tɛ ala kira ka taabolo ye sallallahu alaihi wa sallam a b'i ɲininka a hakaza alamatika sunna kira ka sunna y'a fɔ e ye ko nin ko bɛ kɛ tan de wa o b'a yira i la karamɔgɔ min don c'est un exemplaire maa bɛ se ka maa min lajɛ k'a ladege coyi i bɛ bɛn ala kira ladegeli ma coyi o y'an karamɔgɔ Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu misali kelen Ibrahim Riyahi Tunisi don min o bɛ na Fas a nalen min kɛ dɔrɔn Cheikh Tidiane ka kalanden dɔ y'a kunbɛn k'a fɔ ko Ibrahim Riyahi Tunisi a ko awɔ k'ale don ko Cheikh Tidiane ko k'i bɛ na n'i nana i ka don ka sɔrɔ jɛ ma ɲini a bɛ k'i makɔnɔ bɛɛ la Cheikh Tidiane y'a fɔ a ye a ye Cheikh Tidiane makɔnɔ ka waati kɛ Cheikh Tidiane nalen a ye kuma adressé a la ko i karamɔgɔ n'o ye Ahmad al-Kawashi Tunisie o de kun fatura ne kun taar'o janaja de la o de la i ye temps fitinin kɛ n i ka makɔnɔ u ye kuma bila ɲɔgɔn na mais ale ka lakɔlɔsili nana kɛ mun ye kira ka sallallahu alaihi wasallam Shamailu Tirmizi bɛ kira ka lahalaya bɛɛ b'a kɔnɔ a kun bɛ kuma tan a bɛ dumuni kɛ tan a bɛ nin kɛ tan kira ka lahalaya bɛɛ b'a kɔnɔ o de b'ale kɔnkɔn na n'a ye maa o maa ye k'i ye ala jɔn ye a b'i mesurer ka bɛn o ma k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ i bɛ kira ladege coyi Ibrahim Riyahi ye Cheikh Tidiane lajɛ de a bɛ ka selili ta radiyallahu ta'ala a bɛ k'a lajɛ a bɛ kitabu lajɛ a bɛ Cheikh Tidiane lajɛ a bɛ kitabu lajɛ kira kun b'a kɛ cogo min a bɛ Cheikh Tidiane lajɛ a ɲɛ b'a la kira b'a kɛ cogo min kitabu kɔnɔ o de dafalen don an karamɔgɔ Cheikh Tidiane na bi top exact fo karamɔgɔ ko a kan ka sɛnsɛn dɔɔni karamɔgɔ ko kan ka sɛnsɛn dɛ wallahi karamɔgɔ ko n'i ma sɛnsɛn tile bɛ ga i la dɛ a ko k'a ye i sen da waliyu kaman k'a fɔ n ka fisa n'o ye o kɔtɛ ayi sariya labatoli la ani hakika ala dɔn na ala jɔnw ka sira bɛ yen kun bɛ wakaluwa kɛ ka ala ɲini kun bɛ batobaw kɛ ka ala ɲini o bɛɛ bɛ yen wa a bɛɛ bɛ ala sɔrɔ o bɛɛ bɛ yen mais ale nan'i den a mɔkɛ ka sira de fɛ radiyallahu ta'ala anhu o ye sira surunman ye voilà o ye hakika sira ye o b'ale ta teliya ka tɛmɛ tɔw ta kan a ko n'i m'a faamuya k'a fɔ ko Cheikh Tidiane a sen dara waliyu bɛɛ kaman kan pour que i k'o misali faamuya ka badrin qad ala qawman a bɛ komi ni dugukolo maaw i ɲɛ bɛ dugukolo maa bɛɛ la duguma cogo min mais badiri kalo mana bɔ don min yɔrɔ bɛɛ bɛ duguma i ɲɛ b'o la dɛ Cheikh Tidiane ni ala jɔnw bɛ ten de olu yɛrɛ fana b'a duguma u ɲɛ b'a la sanfɛ de ne tɛ dɛ wallahi u bɛɛ ɲɛ b'a la sanfɛ de ala ka sɔnni de don ala ka masaya de don ala ka masaya de don ne ta tɛ ala de ko a bɛ fɛn di maa ma innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha a b'a di maa ma maa min de ye ale ala ja wa a tilala k'a fɔ ko a bɛ sɔnni fɛn in k'a bɛ kira ka bila la ale ala de b'a di dɛ mais kira de b'a tila kira y'a di maa min ma e jɔyɔrɔ b'o la e bɛ se k'a fɔ k'a tɛ di karisa ma nakarili bi ni lagosili i bɛ se k'o kɛ mais ko tigi ye ko tigi de a ko k'ale ka nin bɛɛ fɔ maa min ma a ko fazaka Cheikh Tidiane a ko de y'an karamɔgɔ Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu a ko waliyun nala ihsanan a ko waliyu don ala teri don ala kanuba don ala maa ɲuman don a ko nala ihsanan a ko ɲɛ bɛ nin sɔn ni fɛn o fɛn na ala ka ɲumanya de don a ye ɲumanya de sɔrɔ wallahi nin bɛɛ de jɔn k'i jɔ i ka jɔyɔrɔ la sano ni maa o maa ala ye bonya o bonya d'i ma n'i y'a danbeya ka taa i yɛrɛ ma dɔrɔn i seginna i bɔtɔ don bonya in kɔnɔ n'i ma bɔ a kɔnɔ setanɛ b'i tɛgɛ minɛ fura foyi t'a la e k'o danbe ka na fɛn dɔ ma i ka effort dɔ ma ayi a filɛ k'o de fɔ tan n'ala ihsan ala ye ɲumanya de k'a ye kalanden de bɛ ka nin fɔ a ko wa fawzan summa ghufranan a ko ala ye niyɔrɔba de d'a ma hadamaden bɛɛ ni niyɔrɔ de don e niyɔrɔ ye min ye ne tɛ se k'o minɛ ne fana niyɔrɔ ye min ye ayi e mana kɛ cogo o cogo i tɛ se k'o minɛ o i tɛ se k'o minɛ e ka répertoire ne ka répertoire kelen tɛ kelen tɛ a ko wa fawzan summa ghufranan a ko a ye yafa sɔrɔ ni maa min ala ko suma wallahi ka se ala ko suma dan na o tɛ tiɲɛ ko ye dɛ
ngo bo fo be kam ma wona na fo tiana ko de ay ma ma ala ko sma ala de fo qur'an kono o misal taman ne ala ko sma ala be yafima abi jurumu kafari be aljina sor o tijaniya ko yere o misal taman be qur'an kon nala ako min al mawla wa burhanan ako ni yadalluye ngani ni kuna dia ni nyumaya ni yafa abede borala yoro abe borala yoro ma bi se ga shekti an ta ɲɔgɔnna kɛ i bɛ ala gasi sigi i bɛ bato kɛ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka sɔrɔ ala t'a d'i ma dɔnnibaw ko ten ko ɲɛnɛmaya la ko huzuzu duniya bil ittifaq ɲɛnɛmaya niyɔrɔ bɛɛ a bɛɛ bɛnsema de i bɛ esansi kɛ mobili la i bɛ boli bɛnsema de don a bɛ dɔ bɛ se k'a k'a la a tɛ boli o diɲɛ yɛrɛ sigi cogo di i bɛ birikiw sigi ɲɔgɔn kan ka don a kɔnɔ k'i da k'i hakilina tigɛ a tɛ bin a tɛ foyi kɛ ɲɛnɛmaya la a bɛ fɔ o ma ko itifaku ko bɛnsema tawfiku o ye bɛnsema ye lakin huzuzul akhira bil istihqaqi a ko jumɛn lahara niyɔrɔ o tɛ bɛnsema ye dɛ o ye min n'a ka kan o de b'a sɔrɔ nin ye sufiw ka kuma de ye ɲɛnɛmaya la i bɛ fɛn o fɛn kɛ n'i bɛnna sen ma dɔrɔn a bɛ ɲɛ o mɛ lahara ta o tɛ bɛnsema ye dɛ i ni min ka kan ye o de bɛ d'i ma ye ala k'an bɛ sababa ma a ko k'a bɛ ka nin bɛɛ fɔ maa min ma dɛ ko y'an karamɔgɔ Cheikh Tijani de radiyallahu ta'ala anhu ala k'an don a la hɔrɔma la dɔnkilidala ko a ko bihi fuzna falal asafa a ko anw ye nin yɔrɔ sɔrɔ bihi fuzna fil ardi an ka kɛ ten anw ye nin yɔrɔ de sɔrɔ dugukolo sanfɛ ala ye nin yɔrɔ de d'an ma maa min bɛ Cheikh Tijani dɔn radiyallahu ta'ala anhu maa min bɛ Tijaniya dɔn a dɔnni hakika ka sɔrɔ i kalannen don i bɛ ko faamuya hali n'i kalannen tɛ min fɔra i ye i y'a faamuya i ye karamɔgɔ dɔn i ye Tijaniya yɛrɛ dɔn Sanogo wallahi ala y'i ladiya surtout bi an filɛ diɲɛ laban waati min na maaw ye diinɛ de ta k'u profiter ni diinɛ de ye pour que ka se u ka laɲini ma o maa min bɛ se ka na ni sira dɔ ye k'a yira i la nin sira jɛlen de ye ko kura tɛ diinɛ kɔnɔ i basé nin kan i k'i ka silamɛya kɛ k'a dafa i y'i basé nin kan wallahi ala ye koba kɛ nin yɔrɔ de don nka ala t'a di bɛɛ ma nka ni ala y'a di maa min ma dɔnkilidala filɛ k'o de fɔ a ko wallahi anw ye nin yɔrɔ de sɔrɔ dugukolo sanfɛ maa bɛ se ka na i tun bɛ balo ka sɔrɔ Tijaniya ko bɛ yɔrɔ min i tɛ yen Tijaniya yɛrɛ maa tɛ ɲɔgɔn i b'i ka balo kɛ ka sa mɛ e ka na ka ala ka jɔ ɲumanw y'i ɲɛ la i bɛ se ka misali ta minnu kan i bɛ se k'i tɛgɛ di minnu ma u mago t'i ka wari la u mago t'i ka tɔgɔ la u mago t'i jɔyɔrɔ la u mago t'i ka diɲɛ fɛn foyi la olu yɛrɛ k'u jɔ k'i lamɛn n'i taara i yɛrɛ bɛ dusukun lafiya sɔrɔ i b'a dɔn wallahi bi ni ala jɔn dɔ ye ɲɔgɔn ye o don ne y'o misali de fɔ yan n'i bɛ ala jɔnw ye mɛ Cɛrɔ Mansuru ninnu ɲɔgɔnna k'a ye Cɛrɔ Mansuru ninnu ɲɔgɔnna bɛ maa wɛrɛ ka taa sira la an karamɔgɔ b'o de fɔ ko lahara dɛ anw bɛ min ɲini dɔrɔn Cheikh Tijani ninnu bɛ wuli yɔrɔ min Cɛrɔ Malik ninnu bɛ yɔrɔ min Cheikh Ibrahim ninnu bɛ yɔrɔ min Cheikh Umar ninnu bɛ wuli yɔrɔ min Cɛrɔ Mansuru ninnu bɛ wuli yɔrɔ min Baba Darame ninnu bɛ wuli yɔrɔ min Cheikh na Hamala ninnu bɛ wuli yɔrɔ min Cɛrɔ Musa ninnu bɛ wuli yɔrɔ min Cheikh Munir Darame ninnu bɛ wuli yɔrɔ min karamɔgɔ mana kɛ yɔrɔ min ala k'an wuli wallahi o b'an bɔ ala ka nin yɔrɔ don ala ka nin yɔrɔ de don ni ala y'a d'i ma ala barikada dɛ wallahi ala barikada an bɛ ala barikada o la a ko an ye nin yɔrɔ de sɔrɔ dugukolo sanfɛ a ko falal asafa a ko dusukasi tɛ yen bilen dusukasi tɛ yen a ko wala du'afa a ko walafu yɛrɛ fana tɛ yen bilen fo n'i ka kɔlɔsi in bila dɛ n m'a fɔ n'i ye kɔlɔsi in bila mɛ kɔlɔsi in b'i bolo i ɲɛsinnen don ala ma a fɔra i ka ala wele i sigi ka ala wele ayi wallahi lafu tɛ yen foyi tɛ yen an karamɔgɔ Cheikh Tijani ko ni maa ka hami kɛra k'a fɔ i bɛ ala wele i ka laɲini k'i sigi k'i sen da lawusi kan ayi n'i ma fara ala wele la ala b'a k'i ye foyi impossible tɛ yen
impossibilité surtout kɔlɔsitigi bolo ni fɛn ba de ye dɛ e yɛrɛ ko ten k'i an ka fɛn bɛɛ minɛ na i kana nin minɛ na dɛ kana nin minɛ dɛ o ka fisa i ka nin minɛ sɛnɛfɔw yɛrɛ y'o fɔ ala k'an bɛn sababa ma a ko walal khusran a ko wa siran ye ko tɛ yen tatiɲɛ tɛ yen bɔnɛ tɛ yen ayi bɔnɛ tɛ yen bɔnɛ bɛ taa sira min fɛ o ye sitanɛ ka sira de ye mɛ n'i ye nin sira minɛ ka ban ala jɔn k'i tɛgɛ minɛ dɔrɔn sanugo i ni bɔnɛ bɛ ɲɔgɔn bila dɛ a ko wa talafa wala talafa an fɛ k'o de fɔ a ko tɛgɛ lankolonya fana tɛ yen e ye sɛkitani ka kalanden ye e k'a fɔ ko e tɛgɛ lankolon de don i tɛgɛ lankolon tɛ dɛ i tɛgɛ lankolon tɛ parce que ale ka jɛ la jɛ min don ala ko jɛ don kira ko jɛ don maɲuman ko jɛ don jɛ yɛrɛ bɛɛ de filɛ a fɔra kuranɛ kɔnɔ lahara i ni maa o maa kɛra teri aw bɛ jɛ dɔ kɛ min tɛ ala ko ye min tɛ ala ɲɛsiran ye aw bɛ tɛlɛ feere kɛ ɲɔgɔn na lahara mɛ an karamɔgɔ Sɛki Tijani ta a ko bololankolon tɛ yen dɛ a ko a bɛ ka nin bɛɛ fɔ maa min ma a ko fazaka Sɛki Tijani o de an karamɔgɔ Sɛki Tijani radiyallahu ta'ala anhu a ko bihi ni an karamɔgɔ ye nahnu anw minnu ye kalandenw ye tawassalna an y'an tɛgɛ di an karamɔgɔ ma pour que a k'an lase ala ma an ye tawasulu kɛ n'a ye o ye hadamaden k'i tɛgɛ di maa dɔ ma i k'i sɛmɛ maa dɔ la o k'i lase ala ma wa amanna awaqibana nin yɔrɔ ye sufi kuma de an karamɔgɔ Sɛki Tijani a ka sariti 6nan o de ye adamul amni min makirillahi adamaden kan'i hakilila tigɛ ala ka fɛɛrɛw la ala ka fɛɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye o ye ka ala kuta dɔ dɔgɔya i ɲɛkɔrɔ k'a fɔ nin ala kuta yɛrɛ tɛ foyi ye i jɔn ka nin kɛ ne ye Sɛki Tijani ka kalanden ye o b'i bɔ ko in kɔnɔ pewu a ti to a kɔnɔ dɛ Sɛki Tijani ko maa min b'o kɛ o de kɛlen don k'i latigɛ ala ka fɛɛrɛ la parce que ala bɛ hadamaden minɛ ni jurumu min ye i t'o dɔn Jawahirul Maani la a b'a fɔ ko farusulullahi ala qadrati manzilihim ma amanu makrallah fala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun a ko kiraw ani nabi ɲumanw ani ala jɔnw ani waliyu olu yɛrɛ mu hakilila tigɛ ala ka fɛɛrɛ la k'a fɔ u bɛ konin dɔ dayɛlɛ u yɛrɛ ye jurumu ko dɔ walima k'a fɔ i jɔn ka nin kɛ foyi t'o la ayi u b'a fɔ n'u y'o kɛ ala b'u minɛ o ma o kama u t'u yɛrɛ hakilila sigi o la o de la u tɛ ala kuta fan fɛ fiyewu u tɛ taa ala kuta fan fɛ an karamɔgɔ ko dugukolo sanfɛ n'i nana ɲɛnamaya la i ka di ala ye man di ala ye ala bɛ wari d'i ma i ka di ala ye man di ala ye ala bɛ dawula d'i ma i ka di ala ye man di ala ye a bɛ tɔgɔ d'i ma i ka di ala ye man di ala ye a bɛ se ka fɛn caman d'i ma mɛ limaniya ni ala ɲɛ siran ye a gɛrɛ ayi ala t'o di a jugu ma dɛ a t'o di a jugu ma a ko k'a bɛ ka nin bɛɛ fɔ maa min ma a ko k'o de y'an karamɔgɔ Sɛki Tijani a ko sa'alna rabba ihsanan an ye ala deli ɲumanya de la duwawu la a tɔgɔ hinɛ ɲini na makari ɲini na nɛɛma la sɔrɔ la wasa la yafa la ko ɲini ala fɛ a k'o bɔ an karamɔgɔ Sɛki Tijani ka radiyallahu ta'ala anhu a ye ɲumanya sira min dayɛlɛ anw ye a ko k'a bɛ ka nin bɛɛ fɔ maa min ma a ko fazaka Sɛki Tijani a ko o de y'an karamɔgɔ Sɛki Tijani anw ka yɔrɔ de sera sisan anw yɛrɛ bɛ sɔrɔ dɔnkili yɔrɔ min o de ye yan ye a ko fasibiyanun a ko denmisɛnkulu n'an bɛ wiridi la i b'a ye denmisɛnnin fitininw bɛ yen u tɛ foyi bɔ a ko wa ghilmanun a ko min b'olu sanfɛ funankɛninw a ko wa ashiyakun a ko ani cɛkɔrɔbaw a ko wa fitiyanun ani kamalenninw o y'anw ye sari muhamad tihami hayidara olu ɲɔgɔnnaw ibrahim diba olu ɲɔgɔnnaw abdulayi sanogo olu ɲɔgɔnnaw o n'a ɲɔgɔnnaw minnu i
i kɛra diɲɛ maa o maa ye o tɛ tamakiya k'a yɛrɛ la k'u ye Cheikh Tidiane ka kalanden ye ni maa siranna o la dɔrɔn i tɛ Tidaniya ye hali ka bɔ a la ka complexe maa dɔ kɔrɔ k'a fɔ i ye Cheikh Tidiane ka kalanden ye k'i ka kɔlɔsi dogo o kɔni kɔlɔsi bila a tɛ foyi ɲɛ i ye wallahi o tɛ foyi ɲɛ i ye ka n'i yɛrɛ nɛgɛ o la i kɛra diɲɛ maa o maa ye kalan kɛ fo k'i se fo ka dugukolo livre bɛɛ kunu wiridi kɛ fo k'i ka ko ban diɲɛ wari bɛɛ ka k'i bolo ni n'anw tɛ ɲɛ tiɲɛ in na dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn bila yen i kɛra diɲɛ maa o maa ye k'a ina man kan na an tɛ tamakiya diɲɛ maa si la o la ni kalan don i tɛ an karamɔgɔ bɔ ni ala ye siran don an y'o fɔ sisan ni diɲɛ fɛn o fɛn don majigin a ye nin bɛɛ sɔrɔ mɛ o n'a ta bɛɛ non majigin karamɔgɔ dan don a tɛ sɔn hali kalandenw sirifudenw b'a ka mɔgɔw la a tɛ sɔn olu yɛrɛ k'a tɛgɛ minɛ k'a sumusumu nka ale n'ale sirifuden ye ale b'o tɛgɛ minɛ a b'a sumusumu parce que k'o ye kira mɔden mais ni sirifuden dɔ de la k'a ɲinatɔ to dɔrɔn k'a tɛgɛ minɛ k'a sumusumu o kelen kama a dimina a ko fo k'a tɛgɛ d'a ma a fana k'a minɛ k'a embrasser sinon k'a tɛ yafa ma majigin fɛ sirifuden ninnu b'a dɔn karamɔgɔ ye min ye a t'a bɔ kalan na a t'a bɔ ɲɛsiranɲɛ na a t'a bɔ sirifuya la a t'a bɔ foyi la mais o n'a ta bɛɛ a majiginnen don ala ɲinina de bɛ se k'o kɛ a ko nin bɛɛ kulu dɔ bɛ an karamɔgɔ ka jama la kamalenninw b'a la denmisɛnninw b'a la an balakaw b'a la a cɛsirilenw b'a la u ka nafolo k'o don a la k'u niw don a la k'a bɛɛ don a la ala yɛrɛ jati kama a ko nin bɛɛ bɛ sɔrɔ maa min ka jamakulu la k'o y'an karamɔgɔ Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ala k'an nafa n'a barika ye a ko fanazimi zikri ghaflanin a ko nin dɔnkili min filɛ n ye nin dɔnkili so min fara ɲɔgɔn kan dɔnkili dala ko ten a ko maa ɲinɛnen a bɛ fɛ ka nin de kɛ k'o hakili jigin an karamɔgɔ la maa bɛ to ka ɲinɛ waati dɔ la mais ni maa o maa b'a karamɔgɔ fɛ n'i y'a karamɔgɔ mankutu f'a ye n'a y'a mɛn a bɛ nisɔndiya a ko maa ɲinɛnen a bɛ fɛ k'o de hakili jigin an karamɔgɔ la a ko wa irghaman li kufranin a ko fitiriwale mankutu tiɲɛna maa lagosili hali n'a ma ja o ye ale bɛ ka nin fɔ tiɲɛ don dɛ hali n'a ma ja ye a k'a dɔn ko tiɲɛ don dɛ a tɛ k'ale diya ye ta fɔ dɛ parce que lagosi de ka d'ale nka a bɛ ka nin min fɔ nin ye tiɲɛ de ye dɛ a ko bi wirdil kutubi hursanun a ko ni an karamɔgɔ Cheikh Tidiane n'o ye kutubu ye a y'a ta a tɔgɔ ma yan o kutubu a ko n'o ka wirdi ye a ye wirdi min di an ma n'o ye hirsanun o wirdi in ye kanga a bɛ fɔ cogo di kangara koro wa kogo o bɛ kogo dɔ fɔ kogo min n'a bɛ jɔ dugu bɔda la a bɛ jɔ ka dugu bɛɛ lakori karanga kogo voilà a ko wirdi in y'o ye ne bɛ nin kɛ i yɛrɛ dusukun b'a yɛrɛ la k'i bɛ ka ala ko suma kɛ i dusukun bɛ basigi wa i bɛ surunya ala la n'an yɛrɛ bɛ wirdi kɛ an b'o de fɔ biniyati ta'abbudi lillahi wa biniyati tahassuni biha wa biniyati i bɛ sɔrɔ k'a fɔ ka taa ala dabɔ kun tɛ foyi ye ŋaniya min b'an la nin na a bɛɛ kɛ kun ye dɔrɔn an ka ala jɛn sɔrɔ an k'i ka yafa sɔrɔ a banna a kun bɛɛ filɛ a ko wirdi in y'o de ye o de k'a bɛ ka nin bɛɛ fɔ maa min ma k'o de y'an karamɔgɔ Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu ale ka dɔnkili so nɔgɔyara an karamɔgɔ y'a datugu ni min ye a zaa kan ni dɔnkili so ninnu bɛ dayɛlɛ waati dɔ la i bɛ ɲɛsin i ka biti ma i bɛ don o kɔnɔ i b'o fɔ mais a laban na caman b'a datugu ni ala kira kan seli ye an karamɔgɔ yɛrɛ ye nin fara a kan ko salatullahi khaliqna salamullahi raziqna ala al-mukhtari hadina fazaka Cheikh Tidiane o kɔrɔ ala ka salatu nɛɛma ala min y'an da ala ka salamu kisi ala min y'an garizigɛbaga ye an b'o bɛɛ ɲini ala fɛ a k'o kɛ sugandi jɔn kan n'o y'anw kanaba ye n'o ye alakira Muhamadi ye sallallahu alaihi wa sallam a ko k'a ni kun bɛ ka mankutu minnu fɔ nin bɛɛ bɛ ka fɔ cɛ kelen de ma qutb al-maktumi al-barzakh al-ma'lumi al-khatm al-muhammadi al-ma'lumi radiyallahu ta'ala anhu ya rabbi ala ka barika d'an ma ala ka nafa d'an ma ala k'an don hɔrɔnmaw la ala k'u ka hijabu d'an kan lahara n'an bɛ wuli jama la ya rabbi ala k'o kɛ Cheikh Tidiane ka jama ye a k'o kɛ alakira barika kama salli ala Muhammad
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أتانا ورد تجاني يقينا نهار نيراني وما خفنا يد الجاني شيخ تجاني كريم الباهي والحسب سليم العرض والنسب عزيم الجاه والرتب شيخ تجاني ولي الله معلوم فعبد الله معزوم فسير الله مختوم شيخ تجاني ولي داس أقداما رقاب الأولياء جما كبدر قادي على قوما شيخ تجاني ولي نال إحسانا وفوزا ثم غفرانا من المولى وبرهانا لك شيخ تجاني به فزنا فلا الأسف لنا في الأرض لا الضعفاء ولا الخسران والتلفا شيخ تجاني بنا توسلنا وآمنا أواقبنا سألنا رب إحسانا شيخ تجاني فصبيان وغلمان وأشياخ وفتيان بورد القطب إرسان لك شيخ تجاني فنظم ذكري غفلاني وإرغاما لكفراني بورد القطب إرسان لك شيخ تجاني صلاة الله خالقنا سلام الله رازقنا على المختار هادينا فذلك شيخ تجاني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. على قصة كبيرة إيران. طريقة تجانية توكو. La Tariqa Tijaniya Tuku.